Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan. Bi ye tarata ye limanaw a bɛ bɛn min ye juin kalo tile 20 san 2023 aw minnu fana bɛ kan an lamɛn arajo Joliba sanfɛ Bamako yan nɔ 105 murumuru Fufalaki Segukaw fɛ yen nɔ 100.1 Sikaso 103.8 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo limanaw aw fana minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la Joliba TV News page Facebook ani arajo Joliba page Facebook fo ka taa se an ka compte YouTube ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ nin an sigilen kɛnɛ kan ladala jɛmukan bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la maintenant an b'a lajɛ ka se ka gafew kɔnɔkumaw lakali aw ye o kuma an b'aw bɛɛ fo dantɛ foli min na gafe minnu b'an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'indépendant min ye Nouvelle Horizon ye ale bɛ yan ka taa se Plume Libre ale bɛ yan ka taa se Le Soir de Bamako ni kunnafoni sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu de lakali aw ye aw ka se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na limanaw gafe fɔlɔ min an bɛ tali kɛ o la o ye l'indépendant ye a kumana limanaw l'indépendant ko min bɛ tali kɛ Docteur Fuseni Doumbia limanaw ale ye maa min bɛ ayiwa a bɛ sariya kalan kɛ an ka sanfɛ kalansow la ale kɔni ka fɛla fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye sariya sunba in ale kalataw tɛmɛnen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ kalata ma se ka kɛ Kidali mara kɔnɔna la min ye sariya dɔnba min filɛ ne o ye Docteur Fuseni Doumbia ye limanaw a ko an bɛ se ka an sigi ka gɛlɛyaw baw de kɔnɔ ni référendum min kɔfɛ ko jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka wuli minnu bɛ yɛrɛ ni olu fɛla de ye jamana tilaliko ye ka sababu kɛ ayiwa kalataw ma se ka kɛ Kidali mara kɔnɔna la Docteur Fuseni Doumbia l'indépendant kɔnɔna la bi a y'i kanto a ka fɛlaw la ayiwa politiki dɔnbaa don ko kalata minnu ma se ka kɛ Kidali mara kɔnɔna la a ka fɔ la ko maa bɛ se k'i sigi ka a kɔlɔlɔw kɔnɔ n'i y'a lajɛ fana ko jamana a bɛ se ka kɛ jagoya ye jamana yɛrɛ kan ayiwa gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ se ka na jagoya cogo jamana ka don nataw la a y'i kanto fana k'a fɔ ko sɛbɛn min bɛ yen n'o ye charte ye o ni jamana sariya sunba kɔrɔ min bɛ yen constitution kɔrɔ in yɔrɔ olu fila de bɛ ka baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara kɛ ni o fila de ye bi ko o bɛ ayiwa jamanakuntigi bali a ka se k'i kanbɔ ayiwa min bɛ furanjɛla fanga kunna bi a ka se k'i kanbɔ jamanakuntigiya natɔ ninnu nɔfɛ a ka se k'i kanbɔ kalata natɔ ninnu na o ye Docteur Fuseni Doumbia ale ka hakililaw ye limanaw ale l'indépendant kelen ka kuma la référendum ko in na limanaw min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'ale de ka baara ɲɛsinen bɛ min ye sɛgɛsɛgɛli ma n'an k'a ma ko mission d'observation des élections au Mali modèle Mali ayiwa ale ka jateminɛnikɛla maa 3000 ni maa 75 ɲɔgɔn na olu de kun carilen bɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka référendum baaraw kɔlɔsi ayiwa jaabi minnu mana bɔ a la ani ka kɔlɔsili kɛ fana ayiwa dantɛmɛko minnu bɛ yen ka se ka olu ɲɛfɔ kunnafoniko nasira la a yirala k'a fɔ kununko ntɛnɛn juin kalo tile 19 dunanjigiso dɔ la Bamako yan nɔ mission d'observation modèle Mali maaw ye kunnafonidilaw wele k'u ka jaabiw u ye ayiwa kibaruya minnu sɔrɔ kalata in ko la ka se ka o ɲɛfɔ limanaw a kibaruya la belebeleba ye mun ye ko kalata ma se ka kɛ Kidali ko wa ko jamanaden minnu bɔra ka taa kalata n'i y'a sigi 100 o 100 ko bɛ taa maa 28 de la min ye ko kalata so minnu bɛ yen n'o ye bureau de vote ye olu minnu dayɛlɛla jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ modèle Mali ko n'i y'a sigi 100 o 100 ko 95 o kalata sow dayɛlɛla ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 15 ɲɔgɔnna ye ko yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kalata sow ma se ka dayɛlɛ a dayɛlɛ waatiw la limanaw kunnafoni fana ye mun ye modèle Mali ka kuma la l'indépendant kɔnɔna la o ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen ayiwa kalata kɔni balila ka kɛ o yɔrɔw yɛrɛ la n'i y'a lajɛ bureau de vote 5 bɛ yen Bayi yen nɔ limanaw a yira k'a fɔ ko min bɛ yen nɔ ayiwa kalata ma se ka kɛ yen nɔ wa min ye Kidali mara fana kɔnɔna la limanaw ko kalata ma se ka kɛ yen nɔ fiyewu bureau de vote foyi ma dayɛlɛ Kidali mara kɔnɔna la n'i y'a lajɛ ko n'i y'a Kayi mara Kayindi
commune Kaindi mara kɔnɔna la école dɔ bɛ yen n'o ye centre CFTP bureau numéro 1 a yɛrɛ k'a fɔ yen fana ko olu ka kalata kɔni kɛra a ma kɛ dogo ye ka nin kɛra i b'a fɔ kalata min kɛra kɛnɛ yɛrɛ kan kalata dun dabɔlen bɛ sariya b'a fɔ cogo min na i dogo de ka i ka fɛla fɔ nka ko yen nɔ a kalata kɛra kɛnɛjala yɛrɛ kan wa ko bureau de vote dɔw bɛ yen nɔ téléphone de tun bɛ maaw bolo bureau de vote kɔnɔ u bɛ ka baara kɛ ni a ye min ye modèle Mali ko ale ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw halisa u ka jaabiw la ko dugu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Sikata a filɛ nin ye Jagiride Jɛma commune kɔnɔna la ko yen ko banbanci wale tigilama minnu ma lakodɔn olu taara bin maaw ka yen nɔ min ye kala sigida ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ yen bureau de vote ɲɛma dɔw i n'a fɔ Ngojila ani Maɲale ko o bureau de vote ɲɛmɔgɔw i n'a fɔ président olu taara cɛ marifatigiw fɛ ka taa ni olu ye ko dugu 3 fana bɛ yen Falu commune kɔnɔna la Falu cercle kɔnɔna la i n'a fɔ Nara Kolomina ani Dige fo ka taa se Sebugu yɔrɔ kofɔlenw fana ko maaw taara ka taa n k'a fɔ kalata minɛnw i n'a fɔ urnew n'a ɲɔgɔnnaw olu taara ka taa ni u ye banbanci wale tigilamaw fɛ limanaw nin ye modèle Mali ka kunnafoniw ye jɛrɛjɛkulu dɔ fana bɛ yen ale fana bɛ kɔlɔsiliko la kalata ko in na ale ni modèle Mali u ka hakilaw ma jan ɲɔgɔn na l'indépendant ka ɲɛfɔli la ko sɛmu y'a jira k'a fɔ ni o ye ayiwa min bɛ nin jɛrɛjɛkulu in ko sɛmu ale fana ka ayiwa maaw de tun bɛ kalata jateminɛli la jamana fan caman fɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko sɛmu y'a jira k'a fɔ kunungo ntɛnɛn a fana ye kunnafonidilaw wele ayiwa kalata min kɛra juin kalo tile 18 tɛmɛnen ko Kidali mara kɔnɔ olu kɔni ka jateminɛkɛla minnu bɛ yen maa si maa ye i ɲɛna k'a fɔ ko bureau de vote dayɛlɛla ayiwa Kidali mara kɔnɔna la ko nin ye kalata de kɛtɔ ye Kidali ko ma ye min ye ko sɛmu ye yɔrɔ ale ni modèle Mali ka hakilila kɛra kelen nin yɔrɔ in na walasa ko sɛmu y'a jira k'a fɔ ko ale ka jateminɛkɛla maa 4 ɲɔgɔnna fo ka se maa 9 ma olu tun bɛ Abe Bara Kidali Tesalit Tina Esako Kidali mara kɔnɔna la ko ninnu si ma jateminɛ k'a fɔ ko ayiwa kalata in ko a kɛra Kidali mara kɔnɔna la yen nɔ u ye jateminɛ min fana kɛ ko min ye autorité indépendante de gestion des élections jamana yɔrɔ ale yɛrɛ bɔra ka kuma ka jaabili kɛ nin ko ninnu na k'a fɔ ko kalata ma se ka kɛ Kidali autorité indépendante de gestion des élections n'o ye EJ ye EJ de fana ye jateminɛ kɛ ka jaabi di nin ko in na ko u tulo b'a la u ka ɲɛmɔgɔ maître Mustafa Sise ayiwa ko u tulo b'a la ko maa dɔw bɛ kɛ kunnafoni kolonw cari jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a fɔ ko kalata ma se ka kɛ Kidali mara kɔnɔna la ko modèle Mali ale fana ka jateminɛw la a fana ye bataki kɛ o nɔgɔni fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka kunnafoni kolon di k'a fɔ ko kalata ma se ka kɛ Kidali ko u ka kunnafoniw tɛ tiɲɛ ye ko kalata kɛra Kidali bi kalata kɛra Kidali sini wa ko EJ maaw yɛrɛ ko ni kunnafoni kolon ninnu bɔra maa minnu yɔrɔ la k'u bɛ se ka sariya bɛ se ka wuli u nɔfɛ u bɛ se ka taa hali a ko da sariya ɲɛkɔrɔ limanaw ko ma kɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ye sa wa o la EJ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections a kɔni ko kalata k'a kɛra Kidali wa o dalu yɛrɛ b'u bolo minnu kɔni bɛ ka kunnafoni kolonw di nin cogoya la ayiwa ko u na ayiwa wulikajɔ kɛ ka a ko ta sariya ɲɛkɔrɔ limanaw ale l'indépendant kelen ka kuma la ko a sɛmɛntiyalen don k'a fɔ groupes armés minnu ni Kidali marabolo koɲɛ bɛɛ lajɛlen b'olu bolo a yɛrɛ k'a fɔ olu de ye kalata in bali ka kɛ Kidali mara kɔnɔna la yen nɔ limanaw kunnafoni filɛ ko sɛmu halisa ale ka ɲɛfɔliw la a ye laɲini laban minnu kɛ o ye k'a fɔ k'a b'a ɲini autorité indépendante de gestion des élections ayiwa kalata minnu kɛra nin ye ni kalataw balila ka kɛ yɔrɔ minnu na ani bureau de vote dɔw bɛ yen olu balila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa ni olu ye yɔrɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ kibaruyaw ma di k'u b'a ɲini EJ maaw fɛ u ka se ka kibaruya di o kalata ninnu kɛra cogo min na ani bureau de vote minnu ma se ka dayɛlɛ ka se ka o kunnafoniw fana di ani lakanabaliya kɛra sababu ye ka kalataw bali yɔrɔ minnu na ka o kunnafoniw di a nɔgɔni fɛ ani jaabi minnu bɛna bɔ référendum in na ayiwa bureau de vote kelen o kelen bɛ yen ka a jaabi di a nɔgɔni fɛ walasa ayiwa kalata in ayiwa dantɛmɛ ko o kana don a ko ayiwa siratigɛ la limanaw kunnafoni filɛ nin ye l'indépendant de ye nin kuma fɔ yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔ
limana ko kunungo Tombouctou mara kono ko marifa cikanw de mɛnna ayiwa kasobon min n'o bɛ Tombouctou mara kɔnɔ a na kɛ kasoladenw de tun bɛ fɛ ka kaso da kari ka bɔ ko nka ayiwa a ma k'u sago ye sabu kasoladenw minnu tun bɛ fɛ ka nin kɛ nin ye Mali armée finitigiw sera ka u minɛ finitigiw sera ka u don u bɛrɛ la ayiwa a ma kɛ tiɲɛni fana ye o la sa nka ko kasoladen kelen kɔni bɛ yen o fagara maa 3 wɛrɛ bɛ yen olu joginna l'indépendant ka kunnafoni la nka k'a kɛra sababu ye yɔrɔ ɲɔgɔndan min bɛ sen na sisan n'o ye baccalauréat ye wuladayan fan fɛ u ka ɲɔgɔndan min bɛ kɛ ko o kɔni o jɔra limanaw ni jateminɛ kɛ maison centrale d'arrêt de Tombouctou ko kunungo ntɛnɛn juin kalo tile 19 n'o ye Tombouctou kasobonba in ye a yira k'a fɔ ko a na kɛ kasoladen ninnu limanaw ko maramafɛnw de tun bɛ u bolo o ye sigana ye ka ɲɛsin u ma ko a na kɛ u ye marifa cikanw de cayara kosɛbɛ siran yɛrɛ ma min ye Tombouctou n'o ye waliju 333 dagayɔrɔ in ye limanaw siran bonyana maaw ka ye kosɛbɛ marifa cikan minnu kɛra min bɛ tali kɛ kunnafoni sɔrɔla ka carin ka wele bila min ye finitigiw ma lakanabaw olu ka sɔrɔ kana fara ayiwa kasobon kɔlɔsibaw kan ani garde nationale u ka sɔrɔ ka a kɛra marifa ci yɛrɛ de u ni kasoladenw ni ɲɔgɔn cɛ o de la ko kasoladen kelen bɛ yen ayiwa limanaw o bolitɔ marifakisɛ y'o sɔrɔ o ni tora a la maa 3 olu fana joginna limanaw ni ye jateminɛ kɛ ko wuladayan fan fɛ an y'a fɔ ten bagi kɔni ale kow sonsorola fɔlɔ yana ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ i n'a fɔ centre Garba Mayiga ani lycée Mahamani Alassane Haidara olu maa minnu tun bɛ ka bagi kɛ yen nɔ olu ka bagiw jɔra nka procureur min bɛ Tombouctou min bɛ tribunal grande instance kunna yen nɔ Amadou Jara ale ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko ayiwa kasoladenw de tun bɛ fɛ ka kasobo da kari ka bɔ ale ka kunnafoni kɛra o k'o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 14 waatiw la maison d'arrêt et de correction Tombouctou ko a ka fɔ la ko in kɔni ma se ka sira sɔrɔ sabu finitigiw sera ka a ko bali ko sɛgɛsɛgɛli bɛna dayɛlɛ a ko siratigɛ la walasa minnu bɛ nin ko in kɔfɛ limanaw ka se ka taa n'u ye sariya ɲɛma kunnafoni filɛ limanaw an ye ninnu bɔ l'indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an kama ko Nouvel Horizon ale kumana limanaw Nouvel Horizon y'a yira k'a fɔ premier ministre kɔrɔ min n'a a ye premier ministre kan ka jamana kɔnɔ yan Ahmed Mohamed Ag Amani ale bɛ jɛrɛjɛkulu dɔ de ɲɛma jɛrɛjɛkulu in fasoden jama ka jɛrɛjɛkulu do k'a ma coalition citoyenne de la société civile pour la paix et l'unité et la réconciliation nationale au Mali limanaw ko a ka gafe 8 n'o ye rapport ye a y'o kɛ jamana lahalaya kan o gafeba min filɛ nin ye a bɛ kuma min kan o ye jamana bɛ lahalaya min na sisan sɔrɔko nasiraw ani lakanako nasiraw politikiko taabolow ayiwa sɛbɛn in bɛ kuma o de kan nin y'a tako 8 yɛrɛ ye min ye gafe in ye o kɛlen kɔ ka bɔ u ye ayiwa lasɔmini kɛ an'u fɛla ye min ye an'u bɛ fɛ jamana ka taa taabolo min kan o de la min ye Ahmed Mohamed Ag Amani ye a ka kuma la a ko ni kow ma yɛlɛma taabolo min filɛ nin ye ni kow ma yɛlɛma limanaw ko ayiwa don nataw la jamana bɛ sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ dɛ Ahmed Mohamed Ag Amani ka kuma la ko ni kow ma taabolo kuraw ɲini ayiwa ko Mali bɛ sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ ayiwa gɛlɛya ninnu na fura jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ a la a ka fɔ la a ko bi in na baara min bɛ sen na n'u kama ko DDR démobilisation réinsertion désarmement démobilisation et réinsertion n'o de ye ayiwa maa minnu ye marifa ta jamana kama u ka maramafɛnw bila u ka don bɛrɛ la ka se ka jamana dɛmɛ jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a ko DDR min filɛ nin ye DDR in kan ka don ba la joona joona yɛrɛ de ka ko taga ɲɛfɛ walasa ayiwa minnu bɛ yen n'olu bannen bɛ ka muruti jamana kama u ka se ka don bɛrɛ la ko hali an ka armée yɛrɛ forces armées maliennes a yirala k'a fɔ olu fana ko kalanw de kan ka kɛ olu kunna ka kalan jolenw yɛrɛ koyi kalan minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka finitigi ninnu ka minɛnw di u ma ani fana ko a ye laɲini min kɛ o ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya o ka sigi joona Yade Agali ani Amadu Kufa ayiwa kumaɲɔgɔnya ka sigi olu ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ joona
Agamani ka kuma la a ko sigafɔ min ɲinina Yadi Agali ni Amadu Kufa cɛ ko sigafɔ in siɲɛ fɔlɔ min kɛra a ma se ka sira sɔrɔ ko a ma taa ka dankɛ fɔlɔ ko mɔgɔw ka ɲini mɔgɔ minnu ye mɔgɔ jolenw ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni fɛɛrɛw b'u bolo mɔgɔ minnu bɛ yen fana ni olu bɛ se ka kɛ maaw ye ni ayiwa u bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ hakiliw jolen don olu de ka ɲini ayiwa u ka kuma sigafɔ ka kɛ wa hali ni sigafɔ in yanni sigafɔ in ka kɛ fɔlɔ kunnafoniw ka se ka carin ayiwa cogo di Amadu Kufa ni Yadi Agali kuma bɛ se ka kɛ u fɛ cogo min na u bɛ se ka sigi kɛnɛ kelen kan u ni malidenw ka kuma ta ɲɔgɔn da la ayiwa bɛɛ fɛla ye min ye u ka se ka dɔn Agamani ka kuma la a ko nin ye taasira dɔ ye gɛlɛya min bɛ Mali kunna a bɛ se ka bɔ yen cogo min na wa fana a ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin min ma o y'an ka jamana kolatigɛ cakɛdaw n'o ye institution ye jamana olu fana ka se ka jɔ u kolo la fanga ka se ka don u la a y'i da se min ma o ye jamana ye marabolo kura minnu sigi n'o ye découpage territorial ye a ko kɔsa in na o baara min sɛbɛntiyara CNT fɛ ko baara in a kɔlɔlɔntan tɛ sabu k'olu ka jateminɛ na a kɛra i n'a fɔ siyako de donna ko in na ayiwa siya minnu bɛ yen ni fanga b'olu la olu ka yɔrɔw tigɛra ka di u ma walima olu ka yɔrɔw kɛra région ye ka kɛ i n'a fɔ ko siyako de kɛra ko in na min ye Agamani a ko o ko kɔlɔlɔntan tɛ ko ni segin bɛ se ka k'a kan yɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni siyako donna olu la olu ka jɔsi ka bɔ yen pewu jan ka kɛ o kɔ ko ni ko i bɛ découpage territorial kɛ fo a ka sigi fɛn damadɔ de kan o ye k'a fɔ sigida ka yiriwa ani sigida sɔrɔ ka yakubaya ani jamanaden minnu b'a yɔrɔw la ayiwa olu caya ayiwa ko sigida bɛ se ka don bɛrɛ la o cogoya de la nka k'a kɛ de ko nin ye siya in de ko fo ka ayiwa a ka sigida kɛ région ye walima k'a kɛ cercle ye Agamani ko n'a ko taara o taabolo kan ko don dɔ la Mali bɛ se k'i sigi ni gɛlɛya ye nin découpage territorial in kɔfɛ jamana kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ fasilidi sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔ halisa ale ye Nouvelle Horizon kelen ka kuma na jamana ko seliba don kɔni donna sabu ko seliba kalo a na kɛ Magan jamana na a yera yen nɔ o de la ko seliba don bɛ bɛn ayiwa siman fɛ ni Ala y'o yira an na juin kalo tile 28 natɔ in a bɛ bɛn araba natɔ in de ma ko kalo min filɛ n'o kama ko Zulhijja n'o ye hiji kalo ye jamana a yala k'a fɔ kari wuladani yɛrɛ fɛ Magankaw fɛ yen nɔ kibara bɔra ka bin k'a fɔ ko ayiwa seliba kalo ko a yera jamana ko seliba kɔni a bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 28 na diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali la yan nɔ a yɛrɛ sɛbɛntiyara an ka minisiriso min bɛ diinɛko kunna o ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ayiwa seliba kɔni a bɛ bɛn araba natɔ in de ma juin kalo tile 18 n'o ye kalo in tile 10 ye yɔrɔ Zulhijja yɛrɛ ye min ye farafin kalo ale san laban kalo de don jamana kalo min bɛ yen n'a bɛ bɛn hiji kalo ma wa kalo lahɔrɔmaba de don ayiwa a don kelen b'a la i n'a fɔ hiji n'u k'a ma ko arafa o don yɛrɛ an kuntigi kisi nɛɛma b'a ma ale y'a ladɔnniya k'a fɔ a don in ni maa min sera k'a sun limanaw a bɛ fusaya kosɛbɛ wa Ala bɛ yafa i ka jurumu caman ma nka limanaw ko yɔrɔ seliba kɔni mana se maaw hakili bɛ jigin fɛn min na o ye sagako de Bamako yan ko saga tɛ se ka san dɛ n'i taara ayiwa sugu o sugu la ayiwa saga sɔngɔ dɔgɔmani 15,000 a la gɛlɛman a b'a daminɛ 15,000 ka taa bila 60,000 la Nouvelle Horizon ko ale ye yala min kɛ o kunnafoni ale ye tɛgɛ da o kan kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ fasilidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko plume libre limanaw a kumana plume libre y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka ji bondo marayɔrɔ min bɛ ji di jamanadenw ma n'o ye Somagep SA ye ko nin waati in na a bɛ n'a fɔ baarakɛlaw ka lafasali kura dɔ de bɛ fɛ ka bila sen ka yen nɔ ko nka baarakɛla kɔrɔ dɔw olu de ye jan se u yɛrɛ bɛnna jan min kɔnɔna la limanaw ko nin kɔni tɛ balanako ye n'i y'a lajɛ kabi waati jan Somagep ɲɛmɔgɔ kura min bɛ yen sisan limanaw n'o ye Daramani Kulubali ye ayiwa Daramani Kulubali ka baara bɛ ka taa sira dɔ kan baara min n'a bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji sɔrɔ i ka sigiyɔrɔ la o de la a y'i ɲɛsin fɛn min ma o de ye yuruku yuruku kɛlɛli
baara yɔrɔ in n'o ye SOMAGEP ye a ka se ka sigi sen ɲuman kan ko nka limanaw a ka baara ɲuman min n'a bɛ ka kɛ ko dɔw bɛ yen nɔ olu de bɛ ka ɲini ka fɔ ka fereke don a sen na ko maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni ayiwa olu de kalenkan ye limanaw ko fo SOMAGEP gɛlɛya ka don a kɔnɔna la o de la kɔsa in na SOMAGEP ɲɛmɔgɔ a ye maa caman minnu bɛ yen n'a sɔmin'u na k'a fɔ olu tɔgɔ bɛ tanamako la SOMAGEP kɔnɔna la olu tɛgɛ ka bɔ baara la pewu olu minnu bɛ yen ni o ma ku u fɛ dɛ olu de filɛ nin ka caman bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ sen nana don SOMAGEP ko la olu de filɛ nin ka ayiwa syndicat kura sigi syndicat min n'o bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la syndicat in yɛrɛ ma lakodɔn u k'a ma ko SASO syndicat min filɛ nin ye limanaw a sigira nka a ma lakodɔn yɛrɛ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ma lakodɔn SOMAGEP yɛrɛ fɛ o syndicat in de filɛ nin ye ko fo a ka ayiwa SOMAGEP ɲɛmɔgɔ n'o ye Daramani Kulubali ye limanaw ko fo k'a ka baara ɲuman in k'a don ngalama la ni dun ye jateminɛ kɛ bi SOMAGEP a bilama a bɛ ka baara kuraw boloda a bɛ ka ji sira kuraw bɔ ka ji di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ yɛrɛ ɲɛ bi o misali la n'i y'a lajɛ kumakan kelen na dɔrɔn limanaw a bɛ n'a fɔ directeur général min bɛ yen n'a a bɛ ka baara kɛ baara bɛ ka ɲɛ a bolo nka dɔw de bɛ yen k'olu kalenkan ye u ɲɛ tɛ fɛ ka da o baara ɲuman in kan n'i y'a lajɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka nin baara in kɛ ka baarakolo ta ka ɲɛsin SOMAGEP ma u ka baara laban kɛra mun ye o ye ka syndicat dɔ de bila sen kan syndicat in yɛrɛ a na kɛ yɛrɛ ko jama tɛ u kɔ sabu ko waati laban yɛrɛ la u bɛ fɛ ka u yɛrɛ ɲini ka bɔ sariya ka nɔminɛli ma ani pôle économique et financier fo ka taa se OCLEI ma ka sababu kɛ maa dɔw b'a la yen nɔ limanaw olu tɛgɛ tan bɛ tanamakow la ayiwa SOMAGEP ale kɔnɔna la kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko SOMAGEP baarakɛla dɔw ko olu de dɔw yɛrɛ taara u tɔgɔ ye nin syndicat in lisi la olu kɔni sɛbɛkɔrɔ dimina kosɛbɛ olu yɛrɛ ko k'olu tɛ nin ko bila dagirinda la ko u tɔgɔ yera syndicat ninnu na kun min na a bureau la k'u bɛ t'u ta da sariya ɲɛkɔrɔ limanaw jɔnni de bɛ nin ko bɛɛ ɲɛma ko cɛ dɔ don u k'a ma ko OH Jalo tɔgɔ dɔ ayiwa ko ale de wulila ka sifinnaka minnu bɛ milieu logement la limanaw ka don u n'u hakili cɛ ko fo ale ka ta SOMAGEP baara la a na kɛ ani maa kɔrɔ minnu tun bɛ n'olu bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo a na kɛ a donnen baara la ale de ka baara bɛnnen bɛ min ma sisan o de ye ka ayiwa SOMAGEP ɲɛmɔgɔ in ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin a ka baaraw ma limanaw n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ don min na i ko bi ayiwa min ye OH Jalo in ye ayiwa a ka baara min n'o ye ka syndicat kura sigi syndicat in ko laɲini foyi t'a la fo ka Daramani Kulubali n'o ye SOMAGEP ɲɛmɔgɔba ye k'a ka baara k'a kɛ ayiwa sanjikɔrɔ wɔsi ye nka limanaw ko a tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ sabu min ye syndicat min sigilen filɛ nin dɔwɛrɛ tɛ syndicat wɛrɛ tɛ a nakun de ye ka na baarakolo ko o yamaruya SOMAGEP ale kɔnɔna la AT ale de ka fasiri don limanaw an ye nin sɔrɔ fasiridi sɛbɛn plume libre ale kɔnɔna la aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le soir de Bamako limanaw an b'a lakalili kun cɛ ni ale ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko Aguelhok ko Aguelhok sifinnakaw wulilen bɛ u sɛbɛkɔrɔ diminen bɛ bi Mali jabaranisoba n'o ye ORTM ye ko a diminen bɛ o kɔrɔ kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ malidenw bɔra kari tɛmɛnen juin kalo tile 18 ka taa kala ta limanaw minnu bɛ yen n'olu bɔra ka taa fɔ ko u sɔnna ani minnu fana bɛ yen n'u bɔra k'a fɔ k'u ma sɔn n'o ye oui ni non ye bɛɛ kɔni taara i ka fɛla fɔ référendum kalata la kari tɛmɛnen na nka kunnafoni dɔw bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen limanaw ko kalata in a ma se ka kɛ jamana fan dɔw fɛ Aguelhok ale b'o la sabu Aguelhokaw yɛrɛ wulila k'a fɔ ko kalata in tɛna se ka kɛ olu fɛ yen nka ko mun nana kɛ limanaw ko kalata min kɛra kari tɛmɛnen a wuladani fɛ ORTM ka kunnafoni min n'a y'o di ko o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ORTM ko kala tara Aguelhok kɔnɔna la Aguelhok sifinnaka dɔw de fana bɔra ka jaabi kɛ ka ɲɛsin ORTM ma ko a ka bɔ ka yafa deli Aguelhokaw fɛ ka sababu kɛ k'a ye kuma min fɔ ko olu bɛ kuma in nkalontigiya sabu ko kalata foyi ma se ka kɛ Aguelhok ale mara kɔnɔna la nka n'i ye jateminɛ kɛ ni kunnafoni min dira nin ye limanaw n'i y'a lajɛ
télévision nationale min n'o ye ORTM ale ni kunnafoni di Agel Hawk sifinakaw ko kuma in kɔni tɛ tiɲɛ u ye communiqué yɛrɛ dɔ kɛ a ko siratigɛ la u ko k'olu bɔra kalama k'a fɔ ko Agel Hawk ko ayiwa kalata min kɛra ko kalata in kɔni kɛra ɲagami da ani sonyɛni dan de sabu ko juin kalo tile 16 san 2023 ko komi yɛrɛ ma deli ka kɛ olu ma deli ka min yɛrɛ ye hali seni ka waati la n'u yɛrɛ ko o ye malikɔrɔ waati ye ko EJ min sigira nin ye ko EJ de ye ayiwa décision dɔ bɔ n'u kama décision numéro 2023 00 11 86 juin kalo tile 16 limanaw ko o ye ayiwa maa dɔw nɔna bila EJ kɔnɔna la ko ka olu bila EJ ka baara la limanaw ko ka olu de bila kalata la ko o wulada kelen ayiwa juin kalo tile 17 ko kalata minɛnw MINUSMA de taara ni o kalata minɛnw ye Agel Hawk mara kɔnɔ o MINUSMA kelen fana b'a dɔn k'a fɔ ko a taara ni kalata minɛn minnu ye limanaw ko ayiwa a dira maa minnu ma olu tɛ kalatakɛlaw ye wa olu t'a baarakɛlaw ye maaw do fana maa minnu bɛ yen n'u kunkolo datugulen don n'u k'a ma ko homme cagoulé ko k'a fɔ yɛrɛ k'u bɛ conseil supérieur de IMGAD allié k'u b'o kɔnɔna la Agel Hawk sifinakaw y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ko de ye min yɛrɛ olu ma deli ka min ye o ɲɛ la ni cɛ kofɔlen minnu filɛ ni kalata minɛnw dira u ma limanaw k'u taara u dogo dugu bɔda la n'o ye Agel Hawk bɔda ye ka o kalata minɛn ninnu k'u fa dɛbɛ ayiwa kalata sɛbɛn na a fara nɔ la wa a fara wi la wa maa kɔni tɛ o dɔn ko ORTM de ye o jaw ta k'o bɔ ko kalata kɛra n k'a fɔ Agel Hawk n'o ye Kidal mara kɔnɔna ye o yɛrɛ siratigɛ kelen la EJ yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko kalata min n'a fɔra k'a fɔ ko kɛra Agel Hawk ko kalata in ma kɛ ayiwa ko olu b'a sɛmɛntiya k'a fɔ kalata foyi ma se ka kɛ Agel Hawk mara kɔnɔ sabu ayiwa ko kalata minɛn minnu filɛ nin ye kabi juin kalo tile 4 ayiwa k'a fɔ ko u taara Agel Hawk mara kɔnɔ ayiwa k'olu b'a sɛmɛntiya k'a fɔ kalata minɛn foyi ma se ka kɛ kalata minɛn foyi ma se Agel Hawk mara kɔnɔna la yen nɔ o ye EJ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka kuma ye limanaw a ko kɔni bɛ nin cogoya la nin b'a jira k'a fɔ kalata min kɛra Agel Hawk a mara kɔnɔ kuma caman bɛ a nɔfɛ dɛ ayiwa o de ye Soir de Bamako ka fɛla limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya la ko Isa Kawujim ko ale bɛ politiki baara k'a b'a sonsoro fɔlɔ yɔrɔ Isa Kawujim kun ye kalen k'i siɲɛ ko ni MINUSMA ka ayiwa baara ni dɔ farala a kan n'o y'a ka mandat ye ko ale na politiki baara ko a n'a jɛ a kɔ pewu a ye nin kuma fɔ ouverture média de kan nka Isa Kawujim mun y'a sɔrɔ n'a ye nin hakilila in fɔ ka nin layidu ninnu ta Fasiri ye ɲininkali kɛ yalima a mi miiri wa a donni yɛrɛ kama maa min tun bɛ k'a ɲininka n'o ye Cɔrɔnɔ Njayi ye a ko Isa Kawujim i tɛ nin kuma in i t'i miiri sabu e ye politikimaa ye n'i ye nin fɔ ni MINUSMA ka mandat ayiwa ni dɔ ma fara a kan ayiwa e sen na bɔ politiki la dɛ limanaw e ko de daminɛnen tɛ nin ye Isa Kawujim Soir de Bamako kɔnɔna la bi a ɲɛfɔlen bɛ k'a ko a bɛ a ka politiki baaraw k'a b'a sonsoro fɔlɔ fo waati min ni Ala y'o yira an na sabu a bɛ tɔn minnu kɔnɔ i n'a fɔ ACRT faso ka wele appel du 20 février ani cadre des partis politiques limanaw yɔrɔ bibi na yɛrɛ constitution ko Isa Kawujim fɛla tɛ k'a ni daden fɔlɔ fo ayiwa k'u ba ka sigi MINUSMA ka ko yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko u ka taa ka bɔ jamana kɔnɔ yan wa waati yɛrɛ ti di u ma a na kɛ Isa Kawujim ni sigi ka o jaabiw kɔnɔ ayiwa ni min bɔra o la limanaw an b'a bila yan Soir de Bamako de nin fɔ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97.